kuma labana ne b'a fɛ I ka nin delili kɛ I yɛrɛ kɔnɔ. Matigi y'a fɔ a ka kumaw la ko ni aw bɛ yafa yafana kɛ aw ma, ni aw bɛ yafa ɲɔgɔn ma yafana kɛ aw ma. Bi su in na ne b'a fɛ I ka I dusukun labila 2024 kɔnɔ ka ta I bangedon fo kana se bi ma. Kunaya ko min b'i dusu la a daminɛ ka yafa. Mɔgɔ dɔw ye ko dɔw k'i la a mɛnna, o kunaya b'i dusu kɔnɔ. Yafabaliya min b'i kɔnɔ bi su in na I dusukun labila. Yafa I hakɛtabaw ma nin wagati la, yafa I nɛnibaw ma nin wagati la. An bɛ san kalo fɔlɔ la, kana taa ɲɛ san kɔnɔ ni yafabaliya y'i kɔnɔ, kana taa ɲɛ san kɔnɔ ni kɔnɔya ye I dusukun na. A daminɛ nin wagati la ka yafa. A fɔ matigi bi su in na ne yafara ne nɛnibaw bɛɛ ma, ne yafara ne kɔnɔyabaw bɛɛ ma, ne yafara ne juguyabaw bɛɛ ma. Mɔgɔ mɔgɔ ye ne kɔrɔfɔ ka ne nɛni ne kɔ, mɛ min kalama n tɛ min kalama, ne yafara nin delili kɛ nin waati la. Matigi b'a fɛ ka nin mɛn ka bɔ I da la ani I dusukun na. An caman tɛ lamɛn tuguni, an bɛ kuma Ala fɛ a tɛ an lamɛn. Mun na? An caman ka danyɔrɔ filɛ nin ye, an tɛ ka se ka yafa. Matigi b'a fɛ ka dɔ fara I danyɔrɔ kan, nka problème min bɛ yen bi su in na ne t'a dɔn, nka matigi b'a fɛ I ka yafa. Yafa I kɔnɔyabaw ma. A ma nɔgɔ ka yafa, nka a kɛ, a ma nɔgɔ, a ma nɔgɔ. O y'a k'i la tiɲɛ don, o y'a fɔ I ma tiɲɛ don, fo y'i bila ka bɔ baara la a kosɔn tiɲɛ don. Nka matigi ko bi wuli ka jɔ I ka fɔ ko ne yafara.